Mɔgɔ ye cogo bɛɛ I ka batigɛ sara nɔgɔya walasa ka dɔ fara aw ka sara dawla ani sanga kan Falilu Couture chez Chamé frère bɛ aw ka bila la ka fara atelier de couture haut de gamme kan Falilu boutique filɛ aw sago ani aw donko bɛɛ bɛ sɔrɔ yan wa sugulataga bɔraw ma bazin sugu bɛɛ tissu borodew fo ka taa se prêt-à-porter ma cɛta ani musota fugulɔn sanbara parfum machetu wuslɔn ani masiri sugu wɛrɛw. Dit à faux, le débat du soir, interactif. Jeliba TV filɛbaaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu fɛnɛ sɔgɔlen ni wagati bɛɛ lajɛlen na an ka radio siraw bɛɛ lajɛlen kan ka daminɛ Bamakɔkaw fɛ yen nɔ ka taa Sikaso ani Segu kan an bɛ aw fo dantɛ foli min na minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ k'an lamɛn nin wagati na ni k'an filɛ an ka bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ foli ni tanuni di aw bɛɛ lajɛlen ma kabini bi jumadonya ye n'o bɛnna ni février kalo tile 23 san 2024 jumadon do lahɔrɔma don do an bɛ Ala fo k'a barikada ale musola ka bidonya yira na ka ɲini Ala fɛ ni ɲɔgɔnna ka ca bolo a ko yira anw na hɛrɛ ani baden na ka foli ni tanuni di maliyɛnw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i n'a fɔ ladala ko ni nin n'a ɲɔgɔnnaw sera don min na kuma kun tɛ an bolo k'o di aw ma an bɛ nɛgɛjuru sira labila aw ye n'o bɛ tali kɛ 65 65 50 50 babu min bɛ aw bolo aw b'aw ta dɔ la bonya ani karama kɔnɔna la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye ni ayiwa maa minnu bɛ kɔnɔna la Mali kɔnɔna la o ko don minnu bɛ Mali kɔ kan fɛnɛ nɛgɛjuru sira ko fɔlɔ kelen don Mali indicatif fu 22 3 65 ani 50 2 kuma fɔlɔ k'u ye sira sɔrɔ nin waati in na Aïda Ala ka don la bonsoir Tere Umar Ousmane Yatasai Eko bako Kodi basi no ne fa Alhamdulillah aba an b'i fo k'i barikada Ala ka juma wɛrɛ yir'an na a se bɛ Ala ye Ala ka basi kelenw minɛ Allahumma min ya rabbi jamana Ala ka ni basi Ala ka ni bɛn ya rabbi ya maw Ala k'an ta k'ala hɛrɛ ye Allahumma min yiriba bin na an y'a kuma kan mɛn an y'i ka émission spéciale lamɛn ok wallahi Ala ma sama se an bɛ dugawu kɛ ni silamɛsu bɛɛ Allahumma min ya rabbi ainsi va la vie ainsi va la vie ne fa wallahi jende adamaden Tere Umar saya yɛrɛ wajibi ko ni saya kɔfɛ ɛlɛ dɔrɔn an bɛ ɲinɛ quoi sitani b'an malasa ka dusukun fiyɛ ka hakiliw geren wallahi n'o tɛ n'an y'a dɔn k'a bɛ ban dɔrɔn an b'a kɛ ka sumaya Ala k'an laban ɲɛ ya rabbi Ala kana to janfa la Allahumma min ya rabbi Ala kana kama ala dɔnye bila na a se bɛ Ala ye ne fa Ala ka ɲɛma ka mɔgɔkɔrɔbaw la ya rabbi du mɔgɔkɔrɔba da man di an bɛna don baabu kɔnɔ ni Ala ka diɲɛ kɔni ne fa hakili jigi ka fisa kojugu n'a sɔrɔla Faransi président kɔrɔ Sarkozy n'a kun b'a dɔn k'a fɔ ko n'a ye Mohamed Kadafi Libi n'a kun y'a dɔn a tɛlen k'o janfa ka kɛ sababu ye k'o faa n'a kun y'a dɔn ko dɔ bɛna bɔ yen Mali la yen colonel Assimi Goïta a kun tɛ Kadafi janfa maakɔrɔ kuma maakɔrɔ kan an ka jamana in ni Ala sɔnna jamana in bɛ jɔ a bɛ jɔ dɛ jamana in bɛ diya Ala ka diya koyi ko mɔgɔw bɛ bɔ tunga ka na baara kɛ Mali la est-ce que nka a ti ɲɛ min kɔ f'an k'o de fɔ mɔgɔw ye k'a faamu démocratie ye tiɲɛ ye an tɛ se ka bɔ démocratie la maa si maa sɔsɔ la mais démocratie à l'occidental f'an k'o de bila an ka na an ka démocratie originale naturelle o tuma n'an y'o faamu don o don an bɛ lafiya n ka kuma bɛ min kan n b'a fɔ ka taa ka segin n b'a dɔn a faamu man di bi transition kɔni o banna an taara 4 république avec la nouvelle constitution Assimi est le premier président de la 4 république il a un mandat de 5 ans ala de ka taa n'an bɛnn'o kan a ka baara kɛ nomination ye région kura ninnu ministre de l'action territoriale a k'a essayer ka commune kura ninnu sigi awɔ o fana mɛn ka kɛ nomination en attendant 2028 on va prendre les élections à zéro baasi tɛ ka daminɛ ni maire ye député ka taa ko ɲɛ présidentielle parce que an ka fɛn kelen kɔni bila hakili la AES min fɔra ɲɛ ni Ala sɔnna a ka kɛ président du Burkina du Mali et du Niger sont condamnés à aller ensemble u saba bɛ u ma foyi kɛ i b'a sɛbɛn k'a bila u bɛ tan 5 kɛ donc tout o la taa t'a la baasi tɛ
foyi t'a bali fo n'a kɛra saya walima bana n'o faamuna mɔgɔ fɛ dɔrɔn an b'a kun ka sumaya baasi tɛ an bɛ taa dɔɔnin dɔɔnin les hommes vont les mener reste vérité absolue Ousmane Yatasaye frère Omar les hommes vont les mener reste le temps est le meilleur juge ala ka dɔ wɛrɛ yira n na an b'i fo Ousmane Yatasaye ka bɔ Segu Sudo ani Balanza ni y'ale ka hakilina ye ni y'ale ka tiɲɛ e min fɛnɛ kulo bɛ an nana Juliba TV sanfɛ ni bɛ ka na mɛn bɔlɔlɔsiraw ni page réseaux siraw bɛɛ lajɛlen e fɛnɛ ka tiɲɛ ye jumɛn maa wɛrɛ bɛ yen nɔ nous la bonsoir assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Kante ala kana fantan dal fanyangula findinina ni yo kalfo la ne fa kuran tigɛ tigɛ de a bɛ kuda kan iya ye de a bɛ gɛlɛya bolo dɛ Kante i Traoré denbaya don ko di basi yen nɔ Traoré kɛlɛ kun bɛ kun na an tɔrɔmɔgɔw kɔni turamɔgɔ ne seru fo a ye foli laminɛ ne fa bagɛna bɔra kuma la sa Yatasaye ko n b'a fo kosɛbɛ Yatasaye bɛ fo Segukaw fɛ yen nɔ a ka wulikajɔ la n bɛ Bugula fo ani sinankun bɛɛ ni baasi tɛ n b'a fɛ ka n da don mun na bi awɔ a bɛ waatinin bɔ sisan u ye Kati sira in awɔ Samɛ fɛ ani Kuluba fɛ awɔ ani Tapɔnje an média caman kan an tun yɛlɛnna waati dɔ la ka kumaw ka yɔrɔ décrier ko sira ka dɔgɔ k'a accident ka ca ni mobili kelen tun tiɲɛna Samɛ yɔrɔ in na journée bɛɛ de tun bɛ tiɲɛ a kuma nɔgɔn dɛ n'a yɛrɛ tun kɛra ka i to camion ba fila ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ masaya sigi a la i bɛ se ka 3 heures de temps 4 heures de temps kɛ gɛlɛya b'a la mɛnɛ et puis tuma bɛɛ mobili bɛ bɔ fo Dakar i ni bi Samɛ yɔrɔ in na i y'a ye donc vraiment an tun y'a kuma fɔ pour que sira in ka se ka dilan awɔ hali ka sɔrɔ an ma lamɛn an bɛ se k'a fɔ n ko vraiment u y'an ka kuma ta ba la parce que radio in bɛ lamɛn radio ninnu bɛ lamɛn ni radio Kiledu tiɲɛna barika b'aw la an bɛ mun fɔ dɔrɔn ka a gɛlɛya u ma u ko k'u bɛna 95 milliards de don a la o fɔra donc k'a bɛ di chinois ma an b'a fɔ ministre ɲɛna n'o ye madame le ministre k'a ka suivi kɛ ko in na u kana wari bɔ k'a di ten k'i kɔ don et puis délai min fɔra 3 ans a man jan si ma bolo u k'a lajɛ k'a suivi kɛ ni mɔgɔ min m'a kɛ ka ɲɛ k'o ɲangi tiɲɛ don c'est l'argent du contribuable donc a bɛ bɔ an yɛrɛ ka budget de la fɔra an ye cogoya min na n ye tiɲɛ vraiment k'u jija ka nin ko kɛ ko ɲɛnama n'a kɛra dugu bɛ cɛ ɲɛ lumière bɛ k'a la deux fois aller retour à côté bɛɛ vraiment c'est vraiment salutaire lafiya bɛ na fɛnɛ donc an b'u fɔ ala ka barika don a ko la Allahumma amin ala ka kɛ siman ɲɛna a se bɛ ala ye ala ka kɛ sababu ɲuman caman ye ya rabbi donc n b'o de fɔ bi baasi tɛ Kante i yɛrɛ fo kosɛbɛ ala ka hɛrɛ k'i ye ala kana dali min bila i la Allahumma amin ya rabbi ko n bɛ tɛmɛni fo Musa Tɛmɛni kulo b'i la n bɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba fo Mayina mahinakaw bɛɛ lajɛlen foli laminɛ ne fa Mayina jɛgɛ kɛnɛ ye den ɲɛnafin banna sisan wallahi an famana jɛgɛ kɛnɛ ma koyi an bɛ jɛgɛ kɛnɛ san Mayina Bamakɔkaw tɛ se ka jɛgɛ kɛnɛ dun a ka gɛlɛn an fɛ yan nɔ merci Traoré kan b'i fo Kante ala ka buba ani maaw ka buba an bɛ buba Kante fo buba jolimandi n'o ye bubola yɛrɛ ka tɔgɔ dalen an bi a fo buba sababu ɲuman ka musokɔrɔba fo a kɛrɛfɛ ni ka kodaw lagare an bɛ lagare fo dante foli min na ala ka hɛrɛ ka an bɛɛ lajɛlen ye ka duwawu don kɛ jamana ye yarabi jamana in ka hɛrɛ bɛ fɛn o fɛn na ala ka jamana in ala k'o don an garisɛgɛ la an bɛ boli fɛn min nɔfɛ ni hɛrɛ ta kɔnɔ ala de bɛ an dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan ala k'a kɛ hɛrɛmaw ye an bɛɛ lajɛlen ye ka ustaz Dukure fo Faransi badabada ustaz Dukure n'a ka denbaya bɛ fo k'a bɛ foli di Adama Traoré Abdoulaye Diallo Yatasaye ani Fuseni Traoré ma maa wɛrɛ bɛ yen nɔ nous la bonsoir wa alaikum salam wa rahmatullahi ko di basi yen nɔ ala kana basi kɛ k'an wele ka bɔra jumɛn tɔgɔ duman jamu duman Braza an b'i fo ka Brazakaw bɛɛ lajɛlen fo bisimila an tulo b'i la vraiment jamuka bi kɔni bɛɛ ni hakilina min la bi i b'o de fo awɔ o de don ne kɔni min y'o malen an kana presse k'an bɛ kalafili kɛ k'an ka kalafili an ka sɔrɔsi t'an kunna fɔlɔ fo 2030 awɔ donc n'an b'a dɔn ne yɛrɛ y'a fɔ n'a Asimi t'an kunna fo 2030 bɛna se a b'a sɔrɔ an ka jamana basigira a bɛ arrêté o tuma an bɛ se ka kalafili labɛn quoi donc nin t'a wagatiw ye kɛ ne ɲɛ b'a la
ala ni suratun plana sa kon grani ni sar bal je yoro na sa jare ko ko vendrega jamana ka ki karne surani diga jamana pati sa je ko stanwa samande jole ngale na sutra dendro le sri ganga o do ne ko ne ta sa kala ne ta hagila kala vi kana ge ko ba to do mitram d'accord ala ya am la jamu wala ni yuso tan ko ni a jaranya ami fo ka brasa ko bla jeli fo ibanga fulu fu na la ka hela ka nawye Yusuf Sangare amman balmake fo ka bo braza nan no braza mitino jara kunati anaka dimba bla jeli banziri amba fo poto ka fe non dante fulmina ne juru sray alsa biwro ani duru ye biwro ani duru bidru male mun be ko kayna fam balmake mun wara wala ke braza ka fe no mali indicatif no talike fu muga ani flasaba biwro ani duru biwro ani duru bidru ni ala yodo aw gaskela awni awna je ninga masala ke ka beni bido ye no benani février kalo kle mugan ani saba samba fulani mugan ani nani juma do ya do aywa babuti no kadi awma awusiga wulule ke shiye mununi anya boka bi do hon kono la awusiga sigi uluka no le taw fela ko ye shiye ma wulu na bitali ke jamana ni yin la hala bula jeringa ana siga nda do la ka siga wala like ayi ka jantim ka family jonjon kadi flele bo ni la mele kala bula jelima juliba fm juliba tv bulo sura bula jelin sans fait tout comme ka ni sangani na malion bela jilen fo kagina na la mun be kokan kala donya ka fo ka jamga mun na me fo mako di a fo le débat interactif du soir dala fale bro mi ni amasigi aw yi tenen talata alamsa ani juma kadamna ne ga kanya tan chigi fo ka tabla sanga bidru nyona bonyongo awni awna nyon soro ni nga hakina fale bunye ani kalama kon la jamana allah hala yaw bela jilen kan sijo be no akara kuna funi fammi talike kuna funi kan o balantan ko bola aywa second dongo bola politique ko sara bola wa sije fem be no nabe aw kuna kan nyote sigidawla gela mun be no o degu mun be no aywa anasika wala nyimma kasika ba kalama chukam nan sabla anyudi fo am fana nga barabi talike ni nga jamana nyamago mrabago alay jamana kalfa do mun nabi kasugu blastera yala sa degum be malen deum ha kasika bod degum kalama ni from be siga sura la kasugu fro nyini nyokon fe chukam ne na fu bubakanti bora ka fon katisrai anya kuma fo kaceya jamungen kon lala alhamdulillah rabbil alamin ko jamana nyamo wasi mi goita ya nyini bi ko kasika aywa sraglan ka ko kati kana ba ko ka bo ko kati men ponji bila jeli fe aywa binani basigi ya binani aywa surajil wali fune ame do donc ala ka ko sibati na fo faratu gamna musaka bo ka do damunu fe ka do danu fe shiwu ka kala sabla fune gela ba bi nga jamana ngono angon de do ka musaka bo ka do kula nga antijete kala anyena ba manyewa an kuma lama kasrate donc luka dabla da fara ko minga do min da fe dum na ko do da fe sabla andika basigi yani ka nyatrani anga aywa comment dirais-je dunga fa be sabati wo hakan bela jeli konnala ka la dili halsa Yusuf Sangare ka fulike kan mbawi amba bisiki ka foko galate awan nga juru sala ni alaka jien o basite Yusuf Sangare alsa amita nyefe kuma ok d'accord quelqu'un au bout de fil anula kuri basi no bashi hoite alhamdulillah ala kana bashi ke amin ara aba kan wale ka baroj mene fa to dum jamduma kita to on ka bo muri babu kita ka bo muri babu kita mi fo ka muri babu ko bla jeli fo bismillah an bila asa don jere bon ko 2030 awo odma abasa jamana ka bi halta dinga kono ka dinga chukodi tankita mais à part l'aspect sécuritaire awo qu'est-ce qu'on voit maintenant abasa jamana ka jigi dinga kono ka dinga donc jamana be dinga re kono ne wati nake uka panga blajuna ode kadaji voilà c'est ça gelew beke nous sera udana ko udana sera udana utsega foi wore ke blega temeninga amu remercier beaucoup voilà merci aywa kita ambi fo kamuru abuka bla jele fo merci bien ni kita ka bo babu ko aywa ko 2030 kuna anyo di nun uma ko ame do dinge kono ambe bla dinga ko bele kono ni kita ka yitay
ni ale fana ka tiɲɛ n y'o de fɔ jamukan in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen n'a ka tiɲɛ wa bɛɛ lajɛlen fɛn filɛ ka tiɲɛ de kan maa wɛrɛ bɛ yen nɔ la bonsoir. Bonsoir Tony. Vous allez bien? Je vais très bien. Hein? Vous participez à la kene. Ala kana basi kila ne fa mi fo ka kasila ka bɛɛ lajɛlen fo bismillah. Ne ba kuma tiɲɛ dabi. Kuma tɛ da bi? Kuma tiɲɛ dabi mun dɛ. kɛra? N tulo bɛ fɛn o fɛn mɛn. Tiɲɛ t'a si la. Han? Tiɲɛ t'a si la. Ayiwa. An bɛ ka tiɲɛ de f'i ye koyi. Tiɲɛ t'a si la? An bɛ yɔrɔ min na bi. Ne b'a ɲini an ka armée fɛ. U k'a dɔn k'a fɔ u ni civils bɛɛ ye kelen. U ka dɔn ka jumɛn kɛ? U k'a dɔn k'a fɔ u ni civils. U bɛɛ ye kelen. An bɛɛ bɛ fani ba la. Civils fana k'a dɔn. Ko an ni armée bɛɛ ye kelen. An ni armée bɛɛ ye kelen. Maa maa ko de. K'i bɛ armée bɔ civils la. I jama cira de. Ala k'an kisi o ma. Ne y'a fɔ o. Minnu ye coup d'État kɛ. Walahi u y'u ka sira bila. U y'u ka sira bila? Oui, u tun na sira min ta. U m'o ta bilen. Mɔgɔ donni kɔrɔ. A kɛlen bolo baara ye sisan. Ne kɔni b'a ɲini Asimi fɛ. Prendre le taureau par les cornes. Wa mɔgɔ lamɛn dɛ. A ka mun kɛ? A taa ordre sigi jamana na. Mɔgɔw ka baara kɛ. A ka na arajo minnu bɛ a labato. Minnu ye hɔrɔn a yama ma dɛ. Hɔrɔn minnu ye. Déjà bosi jeliw la. A ka n'u lamɛn dɛ. A ye sɔrɔsi de ye. A ka taa ni jamana ye cogo min ka d'a ye. An bɔra AES la. Ala k'a kɛ hɛrɛ ye. Safɛ bi mun fa ye sisan. Politigimɔgɔw. N b'a fɔ n t'u fɛ dɛ. Awɔ. Ne yɛrɛ. N bɛ se k'a fɔ n ye ADEMA ye. N bɛ se k'a fɔ n ye UED ye. N bɛ se k'a fɔ n ye PARENA ye. O cayara dɛ, e kelen? Ne yɛrɛ ye politigimɔgɔ de ye. Nka n bɛ se ka n kali Ala bi. U ka hɔrɔnya la. U kana fanga ɲini. U kana fanga ɲini sa. Ka da mun kan? U ka jamanadenw de ko an ka taa nin sira fɛ. U k'u tɛ an ka taa. A sera ka jan o. An ka taama nin. N'an bɛ ka taa, an bɛ ka taa o. Ni olu ka tuma sɔrɔ u bɛ na o. A Musa ba san mugan kɛ yan. A ma bɔ yan. Fatigiw ma bɔ yan. Ne kɔni b'a ɲini Asimi fɛ an ka taa. Jamana in ka ɲɛ. Ni jamana in ɲɛna. Minnu ko an ka taa. U b'a dɔn ka fɔ a ɲɛna. D'accord. Minnu fana ko an ka taa. Awɔ. Ala kana kɛ n'a ma ɲɛ. U b'a dɔn ka fɔ u filila. Baasi tɛ. Fo Mali yew de ka yɛlɛ. N'an bɛɛ ɲɛ ma yɛlɛ siɲɛ kelen. An tɛ tiɲɛ ye koyi. D'accord. Voilà, o ye ne ka kuma ye. An b'i fo k'i waleɲuman k'a kasilakaw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na hakili ɲuman Ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen don kulo kunnandiw la nɛgɛjuru Isu Sangare 65 don 65 50 50 minnu bɛ kɔ kan o kelen don fu 22 3 65 sigiyɔrɔma 2 50 sigiyɔrɔma 2 a nous là bonsoir. Allo Umar Traoré. Ne balimakɛ Fuseni Traoré a bɛ cogo jumɛn ko di basi la? Basi ko tɛ ne la. O kɛra hɛrɛ ye Ala kana fɛn k'i la an b'i fo k'i waleɲuman dɔn bisimila. Ni fo ka radio ɲɛmɔgɔso ni baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ lajɛlen tulo b'i la nin waati in na. Ani Adama Traoré fo ka Usaw Digire fo. Baasi tɛ u ye foli laminɛ. Traoré de juma ye bato minnu nana Ala ka bato minɛ. A se bɛ Ala ye koyi ne balimakɛ. Ala ka jamana basigi. Allahumma min ya rabbi.
tarawele ne fɛ ka kuma fɛn dɔ ka bi a fɔlɔ Mali ni Côte d'Ivoire ne bolo jamanadenw an ka fɛn dɔ jate minɛ fadenya ka ɲi mais faden juguya man ɲi anw ni Côte d'Ivoire bɛ kɛ faden juguya de ye a ka gɛlɛ i ka maliyɛn ko a bɛ hakilila ɲuman ŋaniya ɲuman ta k'a ɲɛsin Côte d'Ivoire ma ka da mun kan mun kɛra n b'an n'u ɲɔgɔn cɛ réseau sanfɛ a ka gɛlɛ i ka Ivoirien k'a bɛ ŋaniya ɲuman ta k'a ɲɛsin Mali ma mais mun de nana n'o ye bi Fuseni Traoré e yɛrɛ bolo mun de nana n'a ye bon ne bɛ jiginna fɔlɔ bɛ jamana fila ɲɛmɔgɔw de kan parce que depuis ko bɛ daminɛ dugu ma ɲɛmɔgɔ bɛɛ kan ka bɔ kɔmɔgɔw sensibiliser ka jira ni jamana in bɛɛ ye jamana kelenw de ye Ivoirien défourmé Mali kɔnɔ Malien défourmé Côte d'Ivoire ni ɲɛmɔgɔw tun sera kɛ kɔn ka jamanadenw hakili la sɔn k'a fɔ jamana in bɛɛ ye jamana kelen de ye hali n'a sɔrɔ tubabuw ka fara nana an bɔ ɲɔgɔn na jamana in bɛɛ ye jamana kelen de ye a bɛ se ka kɛ hakiliw bɛ sigi dɔɔnin ka na mɔgɔya ma mais nin wagati in na vraiment ne ɲɛ bɛ mun na jamana ɲɛmɔgɔ fila u ka bɔ bɛɛ ka kuma i ka jamanadenw fɛ fɛn dɔ bɛ yen n'a kɔgɔla dusukun na kama a t'i yeli kɛ tuguni ok Fuseni naamu nka est ce que wagati fɛnɛ bɛ se jamana kɔnɔdenw fɛnɛ k'u ɲɛ yɛlɛ ka faamuyali kɛ k'a fɔ ko ala ye jamana in kalifa don maa minnu na bi a kɛra maa ma ye an ka dɔn k'a fɔ k'olu ye tɛmɛbagaw ye nka jamana fila in bɛ to yen o bɛ to yen jamanaw fɛn bɛ jamana marala ka kɔn ninnu ɲɛ o siga t'o la jamanadenw tɛ yen wa jamanadenw bɛ yen donc ni anw fɛnɛ ma se ka jateminɛ kɛ maaw mana aw pousser cogo cogo k'aw bila ko la nka aw yɛrɛ k'a dɔn aw ka bɔ n'a ka bɔtɛ min aw kan k'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na kɔni sa dɛ Traoré ka kuma in ye kuma sababa de ye mais n'i y'a ye ne ye ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma jamanadenw hakili tununnen don ka tugu jamana ɲɛmɔgɔw kɔ a ye réalité i b'a ye an ka marabaga dɔw minnu bɛ CNT kɔnɔ olu b'i bɔ ka Côte d'Ivoire attaquer kojugu de la Allahu akibaru donc ne y'o mɛn ne b'a ye k'a fɔ ne ka jamana député kumakan de filɛ nin ye jaabi ka min fɔ Côte d'Ivoire ma Côte d'Ivoire tɛ Mali fɛ Mali jugu ye Côte d'Ivoire ye a bɛ kɔgɔ ne dusukun na a ma nɔgɔn donc fɛn min don fɛn jugu don an ye sigiɲɔgɔn jamanaw de ye i yɛrɛ kuma min fɔ yanni nin ɲɛmɔgɔ ninnu na ɲɛmɔgɔ caman tɛmɛna jamana ni ɲɔgɔn cɛ wa nin ɲɛmɔgɔ ninnu bɛ taa ɲɛmɔgɔ wɛrɛw bɛ na siga foyi t'a la mais n'a nana sɔrɔ ko a kɔgɔlen don jamanadenw dusukun na ka ban k'a fɔ Ivoire jugu ye Mali jugu ye Côte d'Ivoire ye an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu wa donc ne kɔni bolo fɛn ɲuman tɛ bamananw b'a fɔ bamanankan na ko ni ngurunin ka ɲi mɔgɔ ni sigiɲɔgɔn cɛ ni kuma kunkuru kuma dun man ɲi kuma ye fɛn juguba de a bɛ tiɲɛni kɛ wallahi tiɲɛ don ne ka n sigi kɛ téléphone micro k'a fɔ Ivoirien a bɛ ta donc ni Ivoirien kelen y'a mɛn dɔrɔn a b'a fɔ ko Malien y'a fɔ anw ma ni Ivoirien kelen y'a sigi téléphone kɔfɛ k'a fɔ Malien aw bɛɛ ta ni ne y'a lajɛ dɔrɔn ne b'a fɔ ko Ivoirien de ye nin fɔ Malien ma k'a sɔrɔ mɔgɔ kelen de y'a fɔ a tɛ kuru kunna a tɛ kuru ju la a ma nɔgɔn Traoré ni bɔra yen kuranko in an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ u ka solution ɲini kuranko la u ka jumɛn kɛ u ka solution ɲini kuranko la solution de Traoré an bɛna don sunkalo kɔnɔ a tɔ man ca bilen ye ala ka diɲɛ ala k'an si jɔ k'a kɔnɔ mɔgɔw bɛ tile kɔngɔ na u bɛ tile jimi nɔgɔ la n'a fɔra ko sun tigɛla k'a fɔ k'an bɛ fɛn sumalen sɔrɔ Traoré a man ɲi mɔgɔw ma a ma nɔgɔ koyi wa adamaden bɛ se ka fɛn bɛɛ ko mais kɔngɔ adamaden bɛ se ka kɔngɔ kun tɛ Traoré a ma nɔgɔn Traoré nasɔngɔ bɔla joli bɛ yen n'o balo bɛ kuran na jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u ka cogoya bɛɛ ɲini kuranko la cogoya bɛ yen ni o bɛ se ka kɛ u k'o kɛ kuranko la Traoré ni bɔ kuma na ni nin ye an ka CNT mɔgɔw ko u k'a dɔn ko a fɔra k'u bilala député nɔnabila de la wa député bɛ don assemblée kɔnɔ ka jamanaden ka hakɛ ɲini o kɔfɛ ka jamana marabagaw ne o ye gouvernement ni président ka tila k'u bila sira kan mais anw ka CNT kɛlen dɔ bi
fanga kɛ yɛrɛbaw de ye fanga mankutubaw de ye fanga kɛ damanifɔlaw de ye donc jamanadenw tolen don degun kɔnɔ jamanadenw tun ma kɔngɔ kɔnɔ donc jɔnni bɛ yen anw ni fanga cɛ ko min bɛ se ka anw ka hakilina lase fanga ma député bɛ taa jɔ i yɛrɛ b'a dɔn kuma min de cɛ fanga tanu kama fanga mankutu kama député dɔ bɛ t'i jɔ k'o kumaw fɔ an ye sente mɔgɔ dɔ kumakan mɛn ni kuranko kelen kan ko pour kalo kelen kɔnɔ ko maliyɛnw ka se ka kuran sɔrɔ ko fɔ 40 millions ka don gasoil la ko Mali tɛ se ka 40 millions don gasoil la ko an ka to dibi la fɔlɔ mais ni kalo sera ale bɛ taa kɛ million ta o sudarikɛ min bolo bɛ sudariya la kuran mana tigɛ a bɛ mun sɔrɔ a ma nɔgɔ tarikɛ bɛ mun sɔrɔ a ma nɔgɔ kɔfɛlikɛla bɛ mun sɔrɔ ko sente mɔgɔw k'a dɔn o bɛ ka wari min ta ko kɔfɛlikɛla kɛ impôt saralen o wari de don d'accord tarikɛ kɛ taxi saralen wari de don baasi tɛ sudarikɛ kɛ taxi saralen wari de don donc u kan'u to diya la k'a fɔ ko jamanaden bɛɛ b'i diya walahi jamanaden bɛɛ t'a diya a ma nɔgɔ dɛ Tarawele n b'i fo an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ala ka hɛrɛ kɛ an ye nin wagati in kɔnɔna la Isu Sangare a ka kan an k'an kuma fɔcogo dɔn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna la degun bɛ yen nɔ donc i ka da la k'a fɔ k'i bɛ lahala min kɔnɔ ayiwa i bɛ ala fo ka barikada nka kana fɔ k'i bɛ kuma ni bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye sabula i bɛ lahala min kɔnɔ i b'o dɔn i tɛ kɛ maa wɛrɛ ka lahalaya dɔn ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ye ala ka sababu ɲuman kɛ an bɛɛ ye maa wɛrɛ bɛ yen nɔ on bonsoir Aba Traoré, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An suman leli. Ale do cho. An b'i fo ni ka falajɛ Carrefour bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la ne fa bisimila dɛ. Ni ala sɔnna u bɛ tulo b'a la. Alhamdulillah. An yɛrɛ b'aw fo dante foli min na. A diyara n ye. Traoré. Ni san kulu la. Bɛɛ bolo b'i kunna dɔɔni la. Wallahi nin ye tiɲɛ ye koyi. Maa ninnu bɛ ka jɔrɔ ko kuranko. An t'u jalakɛdɛ o y'u jo de ye dɛ. Nka bɛɛ n'i ka hakɛ. Nka Sumanjɛli mago bɛ min na. Awɔ. N'i bɔra Bamakɔ yan k'i ɲɛsin Mopti ma. Mopti dɛ. Ka taa Tombouctou région na. Ka taa Diré cercle la. Traoré an ye malo jaka bɔ. Ka bagan jaka bɔ. N'o ye bagan cɛmisɛnninw ye. A bɛɛ bɛ bagan kɔbaw de la sisan n'o ye misiw ye. Olu de jaka bɛ sen na. Degun belebele mun de bɛ ka na ni gɛlɛya ye bi. M'a faamu. N ko ni gɛlɛya in bɛ aw kan hali bi wa mun de bɛ ka na n'a ye halisa. Traoré ne Asuman de bɛ k'a f'i ye. Ne welela kunu k'a ɲɛfɔ ne ye ko baganw jatera. Bagan kelen o kelen a kan ka min sara a fɔra ne ye. Damakasi yɔrɔ min bɛ an fana na. O ye ala ye maa minnu anw ɲɛma bi. K'a f'u ye ko Diré ba kɔfɛ la. Ka mago bɛ lafiya la dɛ. Kalan tɛ ka kɛ. An musow n'anw denw tɛ lafiya. U t'u sago kɛ. An yɛrɛ minnu ye cikɛlaw ye. Aw ni ci kɛ suman jaka de bɛ bɔ a la diyagoya. Mais jɔn de bɛ ka nin dagabilen sigi aw da la yen nɔ nin wagati nin halisa dɛ. Maa bamanci minnu bɛ yen Sakɛ Traoré. Hali bi. Minnu ɲɛ tɛ Mali faama Mali fanga na. N'a y'a sɔrɔ ɲɛ bɛ Mali fanga de la. Nin ko in tɛ se k'an sɔrɔ fiyewu. Suman jaka bɛ bɔ. Baganw jaka bɛ bɔ. Adamadenw tɛ se k'u sago fana kɛ. A ma nɔgɔ. U bɛ dugubaw la i n'a fɔ Diré n'a ɲɔgɔnnaw. Nka kominiw ni dugumisɛnw. Fanga ma se yen fɔlɔ. U b'an bila yen. An bɛ se k'an dama de kasi fanga na k'a ɲɛf'u ye an bɛ k'a fɔ fana ani tile. Tiɲɛ. Nin t'a fɔ ko fɔlɔ ye ne fɛ. Nin t'a filanan ye. E yɛrɛ Traoré y'o seri ye. Kuranko jɔrɔ b'an na Bamakɔ yan dɛ. Nka min bɛ anw kɔ an bɛ ka jɔrɔ n'o de ye. Wallahi tiɲɛ don.
Muna yi ka fɛn k'i ka ye bi. Marifa bɛ maa min bolo n'a y'a ɲɛf'i bolo lankolon ma e bɛ mun kɛ? O la an bɛ min fɔ an ka faamaw ye. U ka dire i ba tigɛ sa. Baasi tɛ. U ka taa commune kɔnɔnaw na. U k'a ye adamadenw bɛ dugu min na. Baasi tɛ. Dawuda Asumaneli ka hakilina de nin ye. Salamu alaikum. Waleykum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Asumaneli kɔrɔfɔ fɔra fɔ yɔrɔ ni Ala sɔnna ma n b'a dɔn wulikajɔw na sabati yaasa dire i ba kɔfɛla la ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen degun bɛ maa o maa kan ka bɛn ni lakanabɛla ɲɛli kan an bɛ colonel Sadio Kamara wele a ka wulikajɔ fanga bonya a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen yalasa lafiya ka se ka na cogoya min na maa wɛrɛ bɛ yen nɔ an wula bonsoir. Allo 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 Anula. D'accord Youssouf Sangare alsa an bɛ taa ɲɛfɛ nin wagati na ka kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Asumaneli ko ten ni san fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen bolo bɛ yɛrɛ de kunna k'Ala deli yarabi degun bɛ maa o maa kan a kɛra degun ye Ala ka degun ta ka bɔ bɛɛ lajɛlen kan dɛ maa wɛrɛ bɛ yen nɔ Anula bonsoir. Allo allo. Oui ça va Kodi Basse non. Chaka togola. Farako kaw dum basti machila. Mba bismillah kulo bila. Mba. Awo. Hein? Sente mo yo mun katuguni. Awo. Awo. Ahon. D'accord. Ahon. Baasi tɛ. Ok. Voilà, merci. Chaka an b'i fo. Merci beaucoup. Togola. Merci. Chaka Karim Togola Farako masigi kaw fɛ yen nɔ an bɛ a fo dan tɛ foli min na ka Farakɔkaw bɛɛ lajɛlen fo Joliba TV sanfɛ nɛgɛjuru sira ye halisa 65 ye 65 50 50 Sirifu an bɛ foli di kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni ka don Sénégalikaw fɛ yen nɔ maliyɛn minnu bɛ yen nɔ an b'o fo k'u waleɲuman dɔn kuma wɛrɛ bisira la Anula bonsoir. Allo. Allo Anula. Ça va. Kodi Basse yen nɔ. Alhamdulillah. Ala ka mɛn kɔnɔ ka hɛrɛ ka ɲɛ k'an wele ka bɔ yɔrɔ jumɛn. Alhamdulillah. Follow. Han? Follow. I bɛ k'an wele ka bɔ yɔrɔ jumɛn ne fa foli diyara an ye k'an wele ka bɔ min. Ka bɔ Falajɛ. Falajɛ. Awɔ. An bɛ Falajɛkaw bɛɛ lajɛlen fo. Awɔ. Ala ka hɛrɛ ka ɲɛ Ala ka folibaga di yɛrɛ ma. Amidu Gindo. Merci. Amidu Gindo ka bɔ Falajɛ. Amidu Gindo. Awɔ ka bɔ Falajɛ la. Dɔgɔnɔkɛ an b'i fo ka Falajɛkaw fo. Awɔ. Ala ka foli b'an ni ɲɔgɔn cɛ. Merci MTN Baraji. Merci. Follow. Nba. Awɔ. Yusuf an ka taa ɲɛfɛ Amidu Gindo ka bɔ Falajɛkaw fɛ yen nɔ an b'i a fo dan tɛ foli min na k'ale ta ye foli ye Ala ka foli mɛn an ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka folibaga d'i ma sabula maa kanubaga de b'i wele ni k'i fo foli ye belebele ye anw bolo Ala ka foli mɛn sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ halisa maa wɛrɛ bɛ sira la Anula bonsoir. Allo. Allo Anula. Anula. Kodi Basse yen nɔ. Baasi tɛ. O kɛra hɛrɛ ye k'an wele ka bɔ yɔrɔ jumɛn tɔgɔ duman jamu duman. Tɔgɔ Ɲara. Ka bɔ yɔrɔ jumɛn mara la. Kulukoro Kumatanako. Han. Baasi tɛ. Kulukoro Kumatanako na tɔgɔ Ɲara. N balimakɛ. Kulukoro Kumatanako la. Awɔ i bɛ hakɛ to ka bɔ i ka lamɛnnikɛlaw bɛ filɛlikɛla kɛrɛfɛ n'a ma k'i ma ni basi ye sinon gɛlɛya bɛ baara la dɛ. Ka bɔ Kulukoro Kumatanako.
d'accord flake norma amita ñefe alsa shirifu ka malion bla jeli fu ka hakatu ñini ku fe sanga ani wati anyu de fu ante se ante yinen nama ñe ka fo ko be wulili ke jam ngeen kon la ka kan fu mitali ke radio so fu ka tasitiri so ma ko mo wala wakara to kum pew o mona ke on am ñoo soro aklu juma la ka di ani aw mama bi anu la bonsoir ribasino ah okara era eni fama wala akara fama so la ma espero que da muro do fa ah ok bon no kani hawla no kani go ina malion fune de tari malion jumenge ahina tan ni na ba ahina tu la fene to flasha ahina tan ni wala e chuko dita be de gunda kala de gunda ma ko ba de kala ma de gunda ko de ko to ko ari wa ko ko de gunda fa udungo ku ba nga degun kalama ko ni nguko ku ba nga degun kalama de wa fana kube awa ande ma kula wala ba de kala de ko ta ko la ta ko de kala ba de kala ngu kara mo fana population wala ba de kala an ga de tula ina dubri ina ba es ma de ateni ka judo ina be jala ba a ga de ne be jini ka ta ka de be judo mo ka patron ay me dutili fane no duro me ko sala he o mo bi la ko non ani ne tan na wallahi ani ne tula wallahi d'accord ina na ina bula o be do ga ta o do ga tempe la me sama ko foila o no me ku ja ko na ka da na fara ka ko suru ga me no ga ga ka be ta an wala ka to ma ka ko ga ka yo me jonka ani tu ya jo ma dina mo no e bon ga ko ni duro ga fa o ka ka ko ni ga fa dala ni dala wuru ya rabbi ala ka hera kanye d'accord bashite usebe ala yin ami fo ni ngi wal mando ka bla jele fo ni ka hakil nay ka bla jele bunya ka hakil na ta fene ka hakil juma ala ka di am bla jele kile na bla jele man nga juru sura ye bi woro ani duru ye bi woro ani duru bi duru dit le débat interactif du soir téléphone 65 65 50 50 pour ceux qui sont à l'intérieur du pays pour les Maliens résidant à l'extérieur c'est le même numéro et notre auditeur au bout du fil Anoula bonsoir allô ça va oui ça va ko di bassé non bashiti la toro sitia Allah kana bashiki la kan wule ka boroj me ta wule ka bo segu de ami su ka fo ne fa bismillah on klobe la librantin ta radio librantin ta awo librantin de do awo wo ka bo sebu ok ne fa ke to ka bu ga la meli kala kala fe na makimani bashibu be flele kala na to galabe barala haketo ki tilla tugun tille da tugun haketo anye d'accord awo allô ouais awo oncle bila maybe bo segu kwan ok aywa amam balma ke fu ka bo segu ka fu no anye haketo nyini ke afa sabla gela ak mi akane ga jurusra la nyudi fo ni awala meliki la wala flele ke lan kon dale do ko defe do abe gela badi do nga barala hakli ma alaka di mabi anula allô d'accord bashite alsa amitanye fe usu sangare ka kanambo bela jele fu malikono ani maliko kan ma wara be sra la ni watina dayla ka do anula allô anula bashite alsa gelew bi no aywa anti sege anti yine ansi kunyi awdi ka kuma dadi aw bula jele ma be ka sega do ka hakil nata di bunyi ni karama kon la ko ni ma wara bi no anula bonsoir allô anula anula ko di basino anula aba kan wole ka bomi ok uncle bila bismillah awo maleo nga jumenge ko maleo nga jumenge
Malaya bɛɛ bɛ ka kuma ni kuranko min ye. Awɔ. Mali dan tɛ duguba kɔnɔna ye koyi. Ne ka faamuya na. Kuranko Malien yɛrɛ man kan k'i da don kuranko kuma na. Malien ka jumɛn kɛ? Malien man kan k'i da don kuranko kuma na. Mun na? N bɛ fɛn dɔ f'i ye. Fɛn o fɛn bɛ yen n'a ju t'i bolo. I bɛ ka utiliser mɔgɔw de fɛ. N'a tigɛr'i la. I ka k'i ka fɔta dɔn. Malien bɛɛ b'a dɔn ko an b'an dugu de. Ko kuran ko a ju t'an fɛ yan. An ka baarada minnu bɛ yen. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'u ma baara ɲɛmaa kɔrɔ de fɛ. Sinon ni baara kɛlen don ɲɛmaa kɔrɔ fɛ. An ye kuranko dingɛ minɛ an bɛɛ bi na. D'accord. Mali dan tɛ duguba kɔnɔna ye. Ni duguba kɔnɔ mun lora ko fanga man ɲi ka fɔ ka kuran man ɲi kuran man n'a ye. O kɔrɔ b'a jira ko fanga ɲuman ma deli ka na Mali la. Bari Burukina kɔnɔ dugu minnu bɛ yen. An m'olu jate Mali dɔrɔn. Ok. Ni y'olu Mali dɔ kɔni. An b'a bila an kunna k'a fɔ ko duguba kɔnɔna. Ko kuranko tɛ tiɲɛ jamana kɔrɔ. Ni kuranko ye tiɲɛ jamana kɔrɔ. Duguba kɔnɔ mɔgɔw ma fɛn duguba kɔnɔ mugu ye. Duguba kɔnɔ mɔgɔw ma fɛn Burukina kɔnɔ mɔgɔw ye jamana ko la. Mais kuran bɛ dɔ bolo yen wa? Mɔgɔ bɛ ka wele kɛ ka fa ye. Ni duguba kɔnɔ mun filɛra ko fanga ma ye k'a su ka kuranko ye fanga ma deli ka na jamana kɔnɔ fɔlɔ wa Burukina kɔnɔ mun ma deli ka kuran sɔrɔ. Bon ne ka faamuya na. Maa min maa ɲɛ. Bɛɛ tɛ se ka ye fɛ dɛ. D'accord. Ne t'a fɔ transition ka ɲi. Ne t'a fɔ transition man ɲi. Mais u bɛ hakilina min kan. D'accord. Ka baara kɛ ni hakilina in ye. Baasi tɛ. Maa tigi yɛrɛ ni ma dɛ minɛ. An ka ɲɔgɔn faamuya. N'Ala sɔnna ma. An kana ɲɔgɔn muruja. Fanga a bɛ kalifa maa la. Dɔ b'a ɲini o t'a sɔrɔ. Dɔ t'a ɲini a bɛna den sigilen min. Nka caman bɛ suma. O dɔgɔ ye faga sɔrɔ bilen Ala bɛ k'a da o bɛɛ sɔrɔ. Maa caman ɲan dɛ o kɛ i bɛ faamu. Sɛbɛn Ala fɛ o ye fanga sigi. D'accord. An kana ɲɔgɔn minɛ kun. Baasi tɛ. An ka jamana kanu minɛ an ka fara ɲɔgɔn na. Ala ka hɛrɛ k'an ye. N'o ye ka foli ye. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Ala ka dɔn wɛrɛ jira n na yarabi. Merci bien. A diyara n ye. A diyara n ye. Merci. Yusuf an bɛ taa ɲɛfɛ k'an balimakɛ fo foli la hali ni ka sɔrɔ gɛlɛya dɔɔni tun b'a ka nɛgɛjuru sira la sabula an ma faamuyali jumɛn sɔrɔ laseli la nka Ala an bɛɛ lajɛlen a dabɔra aw ka faamuyali min kama ni aw ye faamuyali sɔrɔ a la a diyara n ye a bɛnna n ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ma laban ni k'o ta ka bi ta in bila yan nɔ Anula bonsoir. Allo. Allo Anula. Awa anti. Kodi baasi yen nɔ. Baasi foyi tɛ yen. Alhamdulilayi k'an wele ka bɔra jumɛn tɔgɔ duman jamu duman. Awɔ n y'a faamu. I bɛ k'an wele ka bɔ min. Allo. I bɛ k'an wele ka bɔ min. Ka bɔ Bamakɔ. Ok an b'i fo an tulo b'i la wagati man ca bilen. Ok. O cogoya la wa Yusuf wagati man ca n'ale taara ma kɔrɔ ni si ye ayiwa an bɛ y'a fo ka waleɲuman dɔn dante foli min na Joliba TV sanfɛ Yusuf Sangare ka yamaruya kɔnɔ maa teliman kelen n'an y'o sɔrɔ an n'o ta ni ka bi ta in ɲɔngiri yan nɔ ni maa ma sɔrɔ nin sangani kɔnɔna la ayiwa an bɛ bi ta in bila yan allo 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 Anula oui an tulo b'i la bisimila. D'accord Yusuf Sangare a tɛ ɲɛ mun kan an na ko ye an na bi ta in bila yan nɔ ka kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan wagati de ye wagati ye n'ale tɛmɛna ma kɛ wagati ye n'a ma se fɛnɛ ma kɛ wagati yɛrɛ de ye wagati ye wagati min dira an ma ɲɛmɔgɔso fɛ o nana congo an b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn ka Ala deli yarabi kɔrɔfɔ minnu bɔra baro kɔnɔna la bi Ala k'a kɛ kɔrɔfɔ ye min bɛ don kulo kunnandiw la ka jamana ɲɛmɔgɔw wele u ka se ka baara ninnu kɔrɔfɔ minnu bɔra u ka se k'u ta ni k'o don ba la ka se ka baara bɛ se ka kɛ ni minnu ye baara ka kɛ n'o ye sabula an y'o de fɔ an sigilen tɛ yan nɔ ni ka maa buruja an sigilen tɛ ka maa dɔgɔya wa an sigilen tɛ yan nɔ fɛnɛ ka maa kulokɔrɔ duman kuma f'a ɲɛna
nga ka kunnafoniw di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn bilasira bonya ani karama kɔnɔna la a dabɔ kun ye o de ye hakili ɲuman ala k'a di anw bɛɛ lajɛlen kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma an bɛ régime aw bɛɛ lajɛlen fo Youssou Sangare kun bɛ yen nɔ Salimata Ouedraogo Lamine Coulibaly Youssouf Lamine Coulibaly kumana bɔ yen nɔ Musa Haidara bɛ fo ka waleɲuman dɔn Augustin Chibi an b'a yɛrɛ fɛnɛ fo Murulayi Touré radio fan fɛ Sikasokaw ka den mandi Musa Sanogo don an b'a fɛnɛ fo dante foli min na ni ala m'an ka jɔnya juru jɔ an na aw ni anw na ɲɔgɔn sɔrɔ don nataw kɔnɔna la ka kumakan wɛrɛ bɔ aw ye ka bɔ ka bin jamana lahalaw kɔnɔ an b'a fɔ ɲɛna k'aw kan bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ wasalam. Falilu boutique ale filɛ nin Badalabugu Falilu couture o yɛrɛ dugumala la ni aw donna dɔrɔn aw numan fɛ Daraman ni Alima bɛ ka aw bisimila ko cɛ ɲina téléphone 82 30